anite yanga yo anite dabanda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma anite yanga yo anite dabanda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma ka foli ani waleɲuman dɔ foli ta ka ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni waati na aw mun sɔgɔlen bɛ aw ka jabarani mandi la n'o ye Sherifila télévision ye aw ka jɛmukan mandi an b'a fɔ fɛn ma ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw a b'o bɛɛ lajɛlen kofɔ bi an y'aw ladɔnniya k'a fɔ ani faso kaba maaw an n'olu bɛ yaala la u ka sikolokololenw ka sikolokololi forow la an bɔra u ka sikolokololi foro la sisan an sera yɔrɔ min na o ye marakɔ ani an balimakɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ale ye sikolokololen matarafaba dɔ ye sikolokololen si min don a ka ɲɛfɔliko la denmaɲuman foro de an ye denmaɲuman hectare 30 ani kelen sɛnɛ o hectare 30 ani kelen mais san tɛmɛlen an ye denmaɲuman nin sɛnɛ an ye denmaɲuman sɛnɛ foro kelen de na yan donc ni y'o san tɛmɛlen o jateminɛ o b'a yira an bɛ rendement min sɔrɔ a la sɔrɔ min kɛ kaba de na denmaɲuman la rendement bɛ taa ka daminɛ 4 la ka taa 6 la 6 tonnes par hectare de 4 à 6 tonnes par hectare an y'o sɔrɔ o la faso ka bɔ y'a d'an ma an y'a sɛnɛ ka bɔ le 24 la ka na foro sisan na que go 24 juin là faut qu'on a c'est le 15 août ma an ye kaba ka sɛnɛ kɔrɔ kaba vraiment kañ yɛrɛ ani an balimakɛ n'o ye Danseli ye a bɔra ka yira k'a fɔ ale ka yan foro hectare 30 ani kelen o ye denmaɲuman ni faso kaba mɔgɔw ka sikolokololen don aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kaba in a danna nin ye 14 juin 24 juin bi o ye kalo kana bila bi la kalo kelen ni tile damadɔ donc o b'a yira k'a fɔ kaba in a ka ɲi kosɛbɛ hali bi Danseli ɲininkali min an b'a fɛ k'a k'i la sisan aw ka nin denbaɲuman in ani aw bɛ kaba wɛrɛ minnu sɛnɛ aw ka yan foro la yalwa danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa walima denbaɲuman a dunda la a bɛ nafa jumɛn lase buna hadamaden ma danfara ba t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais kaba kɔni mɔkun bɛ kɛ kaba na kosɛbɛ denmaɲuman et puis denmaɲuman fana bɛ kɔlɔ kumabaw fana ji parce que ancien fɔlɔ tɛ denmaɲuman sɛnɛ yɔrɔ de a kaba mɔkun bɛ se ka tila a kaba fana bɛ kaba kɔlɔ kumabaw fana ji bon n'a ye dundala fana ta kun a kaba co fana ka di an ye sɛnɛli mun kɛ kaba co ka di kosɛbɛ yɛrɛ a bɛ taa kalo joli la bon a daminɛ la a dandogo la fo ka taa se a yɛrɛ kaba yɛrɛ tigɛ ma a bɛ taa kalo 4 la 120 jours kaba yɛrɛ cycle de 4 mois denmaɲuman Danseli e bɛ se ka mun de fɔ Mali kaba sɛnɛlaw ye hali bi minnu bɛ yen ko sigasiga dɔɔnin b'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sikolokololen ani denbaɲuman yaasa sɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kaba sɛnɛ u ka se ka nafa sɔrɔ a la e bɛ se ka mun de lase sɛnɛkɛlaw ma baara o baara ni b'a la an bɛ foli di Bakari ma n'o ye ne yɛrɛ bɛnkɛ ye donc a bɛ ɲɛfɔli fɛn fɛn k'an ɲɛ n'an tɛmɛna o fɛn fɛn fɛ an bɛ bɔda sɔrɔ o la donc ladilikan min kɔni ne bolo k'o fɔ sɛnɛkɛlaw ɲɛna bɛɛ y'i jija ni mɔgɔ fɛn fɛn ni o kaba sɛnɛla ye ni bɛɛ y'i jija ala barika rɔ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la sɛnɛ ye jija i bolo o kelen n'o boyina mɔgɔ minnu n'o ye kaba si feerebagaw ye n'o ye faso kaba ninnu n'a ɲɔgɔnjɔw ye u bɛ kaba si minnu ye mɔgɔw ma n'o ye kaba si certifié lenw de mɔgɔw k'u janto o la mɔgɔw k'o ta n'i ye o caman ta a cola ala fɛ i bɛ bɔda caman fana sɔrɔ ka foli di faso kaba mɔgɔw fana ma o la parce que u ye denmaɲuman na s'an ma u ye conseil mun di an ma fana an tɛmɛ o tɛmɛ siraw fɛ ala barika rɔ an ye wasa fana sɔrɔ a ko la donc k'a yira lamɛnbaga bɛɛ la k'a fɔ bɛɛ fana ɲɛna kaba sɛnɛ a kɔni ni mɔgɔ min ye sera k'a matarafa ala barika rɔ
kɔngɔ mine o kelen i ni se ka musaka caman fana sɔrɔ kaba sɛnɛ rɔ bon bɛɛ bɛ fara jija i la donc ni mɔgɔ min sera k'i jija ka sɛnɛ fana fara i bolo la a cɔla fɛ kɔngɔ kɔni t'i la don minɛ i ni fɛn fana sɔrɔ a la o fɔli k'a kɔni i bolo k'o ji bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔw k'u ɲɛsin o ma ka foyi ji forotigi ma n'o Bagaratugola ye filɛbaa n'a jama bɛɛ ka foyi ji bɛɛ lajɛlen ma ka foyi ji faso kaba ma n'o mɔgɔw ye kabasi fana d'an ma walasa nin tun ye an balimakɛ danseli min ni a bɛ marakɔ kabaforo kɔnɔna na kabaforo min ni a si sɛgɛsɛgɛra ka a labɛn ka di cikɛlaw ma faso ka bɔ faso kaba mɔgɔw wɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ an bɛ min fɔ Mali sɛnɛkɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɛlen bɛ ka kaba sɛnɛ k'o ta k'o fara u bolo kan u ka wuli u kana ko bila dagirinta la tuguni u ka wuli ka se faso kaba mɔgɔw ma u bɛ si minnu sɛgɛsɛgɛ yaasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka ca la cogo min na sabula ɲininkali minnu kɛra ani jaabi minnu sɔrɔla u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ kaba si ɲuman k'a sɔrɔ o ye faso kaba ye u bɛ si minnu kolokolo k'a di an ka cikɛlaw ma halisa ani an balimakɛ wɛrɛ bɛ yan nɔ an bɛna kɔrɔfɔ di ale fana ma fɛn min ye kaba kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso kaba mɔgɔw ka si kolokololen a fana ka se ka dɔ fɔ o kan an fana ye si sɛnɛ vraiment si ka ɲi sɛnɛkɛla fɛn o fɛn ni cikɛla n'i ye si nin sɛnɛ i tɛ nimisa fewu bila in na ne selama ka na a fana ka kabasi lajɛ a yɛrɛ ɲɛ kaba la kaba ka ɲi foyi tɛ kaba la donc usela ya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Mali cikɛla bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn min y'an kɔrɔkɛ fana ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn o de y'an bila baara ninnu de la donc mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɔni ko k'i ye sɛnɛ kɛnɛ i bɛ ka kɛbaa de ye namara t'a rɔ dɛ n'i bɛ ci kɛ dɔrɔn f'i ka diriki bɔ k'a da ka sɛnɛ kɛ donc n bɛ Mali sɛnɛkɛla bɛɛ fo halisa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ faso kaba mɔgɔw ka si kolokololen si filɛ foro dɔ la ani an balimakɛ n'o ye dansɛli ye an bɛna ɲininkali min k'a la sisan o de ye kaba sɛnɛ i n'a fɔ an y'a yira k'a fɔ kaba sɛnɛla ba don kaba sɛnɛla matarafala ba don an bɛna ɲininkali min k'a la o de ye kaba in a ye tɛkiniki jumɛnw k'a la k'a daminɛ a y'a don dugu la don min na fo kana bila bi la nɔgɔ kow b'o la ani wala o n'a ɲɔgɔnnaw caman danseli i bɛ se ka mun fɔ Mali kaba sɛnɛlaw ye o hukumu kɔnɔna na komi a ɲɛfɔ cogo min na an ye kaba nin denba ɲuman an y'a da cogo min na depuis le 24 juin an y'a danni daminɛ du 24 juin a dan don an ye a dan kɛ bɔ du 24 la kɛnɛ foro sisan na an ye baara mun fana k'a kɔrɔ a danni daminɛlen kɔfɛ a falelen an ye a selen tile 15 ma an ye nɔgɔ fɔlɔ don a kɔrɔ o nɔgɔ fɔlɔ mun don y'a kɔrɔ n'o ye complexe céréale ani urée an y'o don hectare kelen an ye urée bɔrɔ 2 ani complexe bɔrɔ 3 don par hectare an ye urée bɔrɔ 2 ani complexe bɔrɔ 3 don hectare kelen la donc la o bonlen an ye sanjilaw bila k'a san o kɔfɛ kɛ bagajiw don a la bagajiw n'o ye nikomansiw ye an y'o don kaba la ka tila k'a san fana donc ala barika la o b'a to kaba fana a ye makun sɔrɔ parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ne sɛnɛ k'a kɛ kaba sɛnɛ kɛ ni mɛ kaba mako nɔgɔ la waati min ni n b'o don a kɔrɔ e bolo ko a bɛ jaabi ɲuman a t'o ji ma maintenant ni a nana se hakɛ dɔ ma n'o ye deuxième nɔgɔ ye i bɛ deuxième nɔgɔ fana don a kɔrɔ n'o ye urée gansan dɔrɔn de o urée gansan o ye hectare kelen bɔrɔ 2 i b'o fana don a kɔrɔ ka taa donc mais CMDT bɛ condition mun fɔ n'o ye dan base la n'i bɛ engrais mun don base la sisan nɔgɔfin bɔrɔ 3 ani urée bɔrɔ 1 ni tila i b'o don a la daminɛ la i b'o don a kɔrɔ o kaba yɛrɛ kaba sɛnɛ la engrais min recommandé ye ko k'o kɛ kaba kɔrɔ engrais complexe bɔrɔ 3 urée bɔrɔ 1 ni tila donc cɔ kilajɔ nin sisan n'i bɛna deuxième nɔgɔ fana don a kɔrɔ i bɛ urée bɔrɔ 2 don a kɔrɔ par hectare donc n'i y'o condition fɛn fɛn n'i y'o bɛɛ rempli a to ala fɛ ni ala ye ji bɔ i mako rendement mun na o bɛ ɲa yɛ donc o ɲɛfɔli mun bolo n'i nana ye fana n'i ye kaba da kana se tile 10 dɔrɔn n'a sɔrɔ i la kaba fana a bolorɔw ka ca i bɛ dɔ bɔ a bolorɔw la k'a bila
norme fo ni kaba sɛnɛ la i bɛ kaba bila o hakɛ la kaba bɛ bonya a bɛ janya a bɛ mɔkun fana sɔrɔ a bɛ kɔlɔ caman fana ji donc an ye condition mun y'an bolo kaba sɛnɛ kɔnɔ na n'o ni lajɛlibaw bɛ mun fana fɔ an ɲɛna n'an y'o respecté o b'a to an na kabaw fana bɛ wasa an bɛ wasa sɔrɔ a baara mun fana na donc o norme ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye o n'a bɛ fɔ k'a fɔ ko e ka ni lajɛlibaw bɛ mun fɔ ko kɛ kaba engrais don waati min na baaji don a kɔrɔ waati min na o baaji mun ni o engrais kan ye don waati min na ni m'olu don waatiw dɔn sisan donc n'i y'olu jɛn o y'i kɛlen norme fana jɛn o cogo la i y'a ye donc k'o lase bɛɛ lajɛlen ma kaba sɛnɛ ni kaba kɔni ye n'i y'a da ka taa se tile 15 ma dɔrɔn engrais fɔlɔ don o engrais fɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn complexe céréale ani urée i k'o don a kɔrɔ n'a se mɔkun na i bɛ nɔgɔ filanan fana don n'o ye urée gansan dɔrɔn de kɛ baaji dɔ ni baaji se mɔgɔ min ye o tigiw bɛ baaji don a kɔrɔ kɛ baaji don n'o ye négomètre ninnu i b'o don a kɔrɔ ta ntumu man kɛ mɔgɔ min fana na kaba la komi ntumu fana bɔ sisan bon i bɛ se baaji feerelaw fana ma o bɛ ntumu furaw fana fɔ i bɛ n'o k'i la kaba la kaba ma ko o condition la k'o kɛ de voilà walasa an y'a yira u la k'a fɔ an bɛ marakɔ faso kaba mɔgɔw ka si filɛ foro an bɔra ka danseli lamɛn a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a y'i da don technique minnu u ye minnu bila sen kan yasa u ka kaba a bɛ wagati min na ko sisan a ka se ka ni ɲɔgɔnna sɔrɔ n hakili la faamuyaliba sɔrɔl'o la faso kaba mɔgɔw yɛrɛ ka cakɛla min bɛ an ni min ye jɛmukan sigi ɲɔgɔn fɛ an balimakɛ i bɔra ka danseli lamɛn a ye fɛn minnu fɔ kaba kan kɛrɛnkɛrɛnna aw ka si kolokololen a ye fɛn caman fɔ a la wa aw minnu bɛ nin ko ninnu bilala sen kan k'a di an ka cikɛlaw ma danseli ye min fɔ i bɛ se ka dakuruɲɛ fila la i bɛ se ka mun fara a ka fɔlen kan. A ye min fɔ tiɲɛ don n bɛ se ka semantiya min na sisan o ye n'a ye kaba dan kaba kilo 20 o de bɛ don hectare la n'i ye a dan kisɛ 3 a y'a fɔ cogo min na tile 15 la i bɛ a kɔrɔsiyɛn ka segin ka engrais don a la o même moment o waati kelen na a bɛ kisɛ ju kelen kelen bɔ ka bɔ a la k'a tɔ kɛ ju 2 ye. Kaba kan ka kɛ ju 2 awɔ dandugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sisan ligne ninnu sanfɛ o ye centimètre 50 jate ye wa ligne yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sisan o ye centimètre 75 ka taa se 80 ma. Donc n'i y'o norme dafa hectare la hakɛ min bɛ ka fɔ ko 4 tonnes à l'hectare ka taa se 6 tonnes à l'hectare ma i b'o de sɔrɔ o la a ka sɔrɔ ju nin dafalen don ka ɲa i sera ka engrais nin don a don cogo la fɛnɛ bin fɛnɛ m'i ka foro sɛgɛn n'o dafara ji kɛ labɔ kɛ i b'i ka laɲini nin de sɔrɔ o la o tɛ ɲɛ timinadiya kɔ a y'a fɔ cogo min na donc tuma bɛɛ f'i k'i to foro kɔnɔ i kɛ baara ninnu kɛ a ɲɛ ma tiɲɛlifɛn kana na don a la baganw don o ntumuni don o f'i k'i fura sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen de la o kana se k'i ka foro tiɲɛ cogo min na n'o sera ka kɛ i b'i ka laɲini de sɔrɔ o la si sɛnɛ nin na an yɛrɛ ɲɛ b'a la a kɛrɛnkɛrɛnlen don denma ɲuman dɔrɔn de bɛ yan donc isolement n'o ye k'a kɛ a danna o dafara a kɔrɔ jɛlen don wa sumanw ye mɔkun sɔrɔ a waati la fɛnɛ o ye si sɛnɛ norme yɛrɛ ye donc k'a fɔ tɔw ɲɛna fɛnɛ ayiwa mɔgɔ mɔgɔ n'o bɛ si sɛnɛ a fɔlɔfɔlɔ f'i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka fɛn min sɛnɛ i k'o dɔn n'i y'o dɔn a man ka kɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛrɛfɛ u kana na ɲɔgɔn ɲagami o kɔfɛ i k'i se k'a baara kɛ ka ɲa n'i sera k'o matarafa i ka si bɛ kɛ si normal ye n'o ma kɛ dɔrɔn a tɛ se ka certifier k'a kɛ si ɲɛnama ye ayiwa o kɔni tun bɛ ne bolo ka fara a ka kuma kan. O b'a yira k'a fɔ e min an y'o fɔ aw de ye a si labɛnbaga ye k'a di cikɛlaw ma donc o b'a yira k'a fɔ e nimisi wasara kosɛbɛ i ka baara kɛlen na sabula i ye jaabi min sɔrɔ yan a y'i nimisi wasa. Ayiwa n bɛ a ɲini an ka sɛnɛkɛlaw tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛ kɛ ni ɲɔgɔnna de ka sababu kɛ ninnu ye kuma lamɛn u y'a baara kɛ a kɛcogo la
min ye ka ni suman wɛrɛ cɛ janya a n'a sɛnɛ cogo donc an b'o ɲini a tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ fɛnɛ u bɛɛ k'i jija o la walasa an bɛ se ka si ɲuman sɔrɔ ka jɛnsɛn jamana kɔnɔ o nafa ye an bɛɛ lajɛlen kan tɔgɔja b'an kan mɔgɔ b'a sɛnɛ tɔgɔja b'u kan fɛnɛ. I bɛ se ka mun de fɔ i bɔra ka balimakɛ minnu kɛra sababu ye ka si kolokololen na s'aw ma a ko a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a ye fɛn fɛn fɔ aw ɲɛna olu b'a ɲinina cogo min na cikɛlaw ka se ka nafa sɔrɔ u ka siw la a ko k'a y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i ka foro kɔnɔna na kɔrɔfɔkuncɛla nisɔndiya kuma la e bɛ se ka mun de fara a ka kɔrɔfɔ kan. An kɔni bɛ faso kaba mɔgɔw fɔ parce que o ye kaba si d'an ma an y'a sɛnɛ u ye fɔ mun fɔ k'an k'olu kɛ an fana ye o bɔ o sira fɛ y'a ye u ko ko an kana a da dɔ wɛrɛ kɛrɛfɛ k'an kɛ hectare ligne hakɛ jɔ mètre hakɛ jɔ don ni ɲɔgɔn cɛ an y'a denba ɲuman yɛrɛ fɛ an y'a yɛrɛ da a ta fan fɛ a ta yɔrɔ la donc an ma sɔn k'a da fan wɛrɛ fɛ parce que mɔgɔ mun ye si di ma ni u ye kuma min f'i ye n'i ma tɛmɛ o fɛ est-ce que yala ni u mako fɛn min na ɲini jaabi min kɔ est-ce que o bɛ sɔrɔ a la donc kosɔn u b'a fɔ cogo min na an y'a k'u ta kɛcogo rɔ n'u nana lajɛ n'a u wasa an fana ta tɛ jɔ wɛrɛ k'u fo an yɛrɛ nisɔndiyalen fana k'u fo ka tila ka foyi ji lamɛnbaa bɛɛ ma sɛnɛkɛla kaba sɛnɛla fan o fan fɛn fɛn ye kaba sɛnɛla ye donc ni u ye mɔgɔw ye si d'u ma u bɛ ladilikan fɛn fɛn f'u ɲɛna u ka tɛmɛ o siraw fɛ an kɔni bɛ faso kaba mɔgɔw fo. balimakɛ kɔrɔfɔlaba min b'i fana bolo sabula bamananw ko mɛn da ye mɛn tigilɛ an bɔra si kolokololen a foro la maa minnu y'a matarafa an nana olu lagɛ u y'a yira k'a fɔ aw ka si latika don bari i yɛrɛ i nisɔndiyara o la kosɛbɛ sabula i ye fɛn di maa ma a tigi ko k'a ɲɛna o kɔni o nisɔndiya dan ye donc kɔrɔfɔkuncɛla e bɛ se ka mun de fɔ ka fara an balimakɛ ka kɔrɔfɔ kan. Anw ka baara ye siko de ye n'i ko faso kaba ye ko si gɛrɛgɛrɛ de bon si ni a sugu ka ca an bɛ min na sisan a bɛ f'o ma ko denba ɲuman ale ye OPV de a bɛ f'o ma ko open pollinated variety les variétés à pollinisation libre mais faso kaba yɛrɛ b'a fɛ ka min yɛrɛ kɛ sisan o ye hybride de kabako sira ani dɔrɔnkɔko sira kan hybride tɛ dɔwɛrɛ ye suman greffé de kɔ sumansi greffé o de ye hybride ye mais mɔgɔ caman b'a ɲagami OGM na o tɛ olu m'a faamu mɔgɔ caman fana bɛ siran hybride ɲɛ ko OGM o tɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan an ma se OGM ko ma fɔlɔ an bɛ greffeli ko de la n ka kuma tɛmɛnen kɔnɔ ko k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ nakɔfɛnw san sisan a caman de ye hybride de ye donc mɔgɔ tɛ sɔsɔliko sanni na bilen mɔgɔ si t'i ka nakɔ siw si bɔ tuguni u bɛ taa kura de san a wari caya cogo min u b'a san parce que u b'a nafa dɔn donc an ka suman jala ninnu kaba malo shɔ kenige saɲɔ nin bɛɛ lajɛlen a hybride bɛ se ka kɛ mais an bɛ hakɛ min na sisan i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan o ye kaba ani kenige a tɔ ninnu ma caya kosɛbɛ fɔlɔ min ye fila min fɔ nin an yɛrɛ b'a fɛ k'o de la caya walasa a sɛnɛbaga bɛ caya o de nafa ka bon parce que n'i y'a wari jate minɛ k'a fɔ i b'a sɔn a nafa de dan a wari kɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko n ka nafa b'a la de donc a wari tɛ caya n'i y'a nafa jate minɛ a wari tɛ caya ma i y'a faamu o la n b'a fɛ k'a fɔ k'a da kan ni mɔgɔw ye hybride ko kuma mɛn u kana na siran ba min da cogo min na bozo b'a mɔ o cogo de la an bɛ waati min na sisan n'an ma yɛlɛma don an ka baaraw taabolo la ayiwa an bɛ sɛgɛn ni a tɛna ban donc an b'o de degré la sisan ni an taara nin bolo kan an bɛ hybride fara an bolo kan k'a fɔ k'an bɛ dɔ ninnu bila an bolo kɔfɛ o tɛ dɛ mais an bɛ na hybride ko fana don ba la mɔgɔ min b'a fɛ ka sɛnɛ yɛrɛ kɛ entreprise ye a dabɔlen don olu de kama n'i danna suman sɛnɛli kama i ka du dɔrɔn kama o ye i n'a fɔ tɔ b'a diɲɛ ye
o de kosɔn ni hakilina nin de talen don an fɛ walasa halisa Mali kɔnɔ si sɛnɛ a bɛ se ka yiriwa suman sɛnɛli a bɛ se ka nafa lase adamadenw ma u ka dumunida la ani sɔrɔ fan fɛ ala sago i sago ne bɛ se ka min fɔ ka fara cɛ ka kuma kan o kɔni ye nin ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka faso kaba yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fo aw nana sira min fɛ k'aw yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Sɛki Serifa Usumani Ayidara k'a fɛnɛ waleɲuman dɔn k'a fo parce que nin hakilina ɲuman ninnu filɛ nin ne bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ bɛ se ka yiriwa sira caman fɛ n'i ko kunnafoni fanga ka bon n'i ye kunnafoni ɲuman sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ma baara caman na hali bi foli ani waleɲuman dɔn foli ko ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka yira u la k'a fɔ an bɛ fɛn min ye Ciwara hukumu kɔnɔna na n'a y'an se Marakɔ bi sɔgɔmada in na ani faso kaba maaw an'u ka yalayala ka taa u ka si kolokololo forow lajɛ an bɔra ka cikɛlaw lamɛn an y'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn fɔ o b'a jira k'a fɔ ko si kolokololen a matarafali ko nafaba b'a la nka kuma ka mɛn a tigiw yɛrɛ da kɔnɔ o de ka fisa kosɛbɛ faso kaba ɲɛmɔgɔ dɔ b'an bolokɔrɔ n'o ye monsieur Kulibali ye an bɛna kɔrɔfɔ da fɛnɛ ma kɔrɔfɔ kuncɛ la a bɛ se ka mun de fɔ a bɔra ka cikɛlaw lamɛn an taara si kolokololi forow lajɛ a ye cikɛlaw ka kumaw mɛn u ye bilasirali ni misali minnu di donc i bɛ se ka mun de fara ninnu ta kan kɔrɔfɔ kuncɛ la an balimakɛ. I ka ɲininkali diyara n ye depuis sɔgɔmada fɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kaba hali ne yɛrɛ fɛ kaba tɛ se ka ɲa ka tɛmɛ nin kan bilen i ye ko ye fɔ ko ban nin tɛ kɔdimi fura ye nin ye ɲɛdimi fura de ye bɛɛ ɲɛ b'a la donc kaba in kɔni alihamudulilayi ni ala ye sanji laban an bɛ wasa sɔrɔ a la donc an bɛ min ɲini cikɛlaw fɛ ne ye kuma tele la n b'o de fɔ Mali kɔnɔ n'an b'a fɛ dun ka fa ka sabati o ye kaba ani malo ye kaba ni malo ni malo sɛnɛ yɔrɔ b'i bolo i ka malo sɛnɛ ni kaba sɛnɛ yɔrɔ b'i bolo i ka kaba sɛnɛ parce que k'an bɔ kungo la o ye kaba ni malo de ye donc ka kaba kɛ ka tonne 4 sɔrɔ hectare la ka tonne 5 sɔrɔ ni kaba tɛ i to sɔrɔ fɛn caman na donc kaba si kolokololen in fana a kɔni ka matarafa o de ka ɲi vraiment Bagatogola ka denmisɛnw ye baara min kɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn a tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ nin kan bɛɛ ni cɛw bɛɛ ni baraji foli ani waleɲuman dɔn foli k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a yira Serifila Jabarani filɛbagaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan na kɛrɛnkɛrɛnnen la maa minnu bɛ jɛmukan Ciwara matarafa kosɛbɛ an ka cikɛlaw an ka mɔnikɛlaw ani jiriturulaw ko aw bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ samiyɛ sanji ɲuman Ala ka a ladi jamana in ma Ala ka samiyɛ in a daminɛna hɛrɛ la Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la an b'a ɲini setigi Ala fɛ ya Rabi ɲina samiyɛ Ala k'a kɛ nafaba ye ka ɲɛsin an ka cikɛlaw ma sɔrɔ ani yiriwa dunkafa o ka sabati Mali kɔnɔna na aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ Ciwara hukumu kɔnɔna na ni a y'an ni faso kaba maaw ka an yala ka t'u ka si kolokololen forow lajɛ ani u ka cikɛlaw ka taa olu kuma ɲɔgɔnya o de kɛra nin ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam. Yo anite dabanda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma